anga bi jamukan be anga kalan ani anga kalan yɔrɔw lahala de kan. An bɛɛ b'a dɔn Mali kalan a tɛ komi fɔlɔ. Wa ni dɔ tɛ ka bɔ a ka ɲa la fɛn tɛ ka fara kan dɛ. Wa i mana an fɛn fɛn ɲininka bi denmisɛn makɔrɔba bɛɛ b'a fɔ ko kalan tɛ yen. Anw dun b'a dɔn kin tɛ yen, dugu tɛ yen, jamana tɛ yen ni min ma a ka kalan don ba la ko sini bɔ ye. An k'a lajɛ k'an ka kalan don ba la. Kalan kun ye fila de. Fɔlɔ ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya ka dɔnniya di u ma min b'a to u bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ sini. U ka seko ni dɔnko sɔrɔ min b'u balo. A filanan ka hakilina dɔw la ka jogo dɔw la min b'a kɛ u bɛ kɛ fasoden ɲuman ye. U bɛ k'u ka kin fɛ, u bɛ k'u ka jamana fɛ. U bɛ kɛ maa tilennen ye, u bɛ kɛ maa ladiri ye. Kalan bɛ baara nin sen fila de kan. Nka fɔlɔfɔlɔ o ye ka seko ni dɔnko de di denmisɛnw ma min b'a to u bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ sini. O seko ni dɔnko fo an ko o banban an ka jamana yɛrɛ mago bɛ seko ni dɔnko jumɛnw na. Barisa denmisɛn minnu mana tila kalan na u bɛ baara kɛ jamana in de kɔnɔ. A bɛɛ tɛna kɛ fonctionnaire ye. U bɛ baara kɛ cakɛdaw de la, u bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛyew de la, u bɛ baara kɛ u yɛrɛ de ye. Jamana fangaw fo an ka a lajɛ ka an ka kalan don ba la ka taa o sira ninnu de fɛ. An bɛɛ b'a dɔn Mali fangaba ye cikɛ, mɔni, bagan mara, fɛn fɛn bɛ kɛ an ka togodaw la Mali fangaba y'o ye. Fangaba wɛrɛ ye mun ye? Dugubaw kɔnɔna baaraw, jago, bololabaara ani dugubaw kɔnɔna baara wɛrɛ minnu bɛ yen. Fangaba wɛrɛ ye mun ye? Fɛn fɛn ye masibafɛnw ye n'a bɛ fɔ ko technologie. O kɔni diɲɛ bɛɛ mago b'o la. An ka lajɛ ni fangaba minnu bɛ yen ni jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ o kɔnɔna la an k'an ka kalan an ka orienter k'a kun ɲɛsin olu ma. An ka miiri fɛnɛ a kana kɛ san 2, san 3, san 4 a ka kɛ san 30 ko san 40 ko. Jamana bɛ ka taa sira jumɛn fɛ? An bɛna jamana kɔnɔden joli sɔrɔ san 10 kɔnɔ? An bɛna jamana kɔnɔden joli sɔrɔ san 20 kɔnɔ? An bɛna jamana kɔnɔden joli sɔrɔ dugubaw kɔnɔ? An bɛna jumɛn sɔrɔ dugudenninw kɔnɔ? O dugubaw n'o dugudenninw olu mɔgɔw bɛna jɔ baarakɛba jumɛn na? An k'a lajɛ ka donjanw lajɛ. N'an ye donjanw lajɛ an k'an ka kalan bayɛlɛma dɔɔni ka taa o sira fɛ. Jamana min bɛ donjan lajɛ ka baara kɛ donjan kɔnɔ bari tɛ kɛ o jamana la. Kalanko sira fɛ ne ka faamuyali la an mago b'o de la. N'an y'a kɛ tugu ni bari ye ka fɛn dɔ ɲɛnabɔ bi k'o tiɲɛ sini an bɛ to munumunu la fo kow b'an ta an tɛgɛ ma. An k'an janto o yɔrɔ la. An mago bɛ ka kalan organiser ka bila ka taa donjan sira kan ka baara k'a la mun kan ka kɛ san 1 kɔnɔ mun kan ka kɛ san 5 kɔnɔ mun kan ka kɛ san 10 kɔnɔ domaine kelen o kelen na yɔrɔ kelen o kelen na. An mago bɛ karamɔgɔ joli la bi? An mago bɛ karamɔgɔ joli la san 5 kɔnɔ? An mago bɛna jɔ karamɔgɔ joli la san 10 kɔnɔ nin domaine na nin domaine na nin domaine na. An ka sɔrɔ ka moyens bila sen kan ka dɛmɛ kɛ ka t'o sira kan. O de bɛ kɛ komi planification u b'a fɔ ko loi de programmation ka sariya ta sariya min b'a fɔ jamana bɛna taa nin sira kan kalan sira kan san 5 kɔnɔ san 10 kɔnɔ san 20 kɔnɔ. O loi dɔw yɛrɛ a kana dan assemblée dɔrɔn ma dɛ. Jamana kɔnɔden bɛɛ ka kuma kɛ. Hali n'an b'a kɛ référendum ye an ka kɛ référendum ye. Éducation a nafa ka bon jamana kan k'a to karamɔgɔw ni éducation baarakɛlaw dɔrɔn bolo dɛ. An ka kɛ jamana ko ye pour que sini ka kɛ an ka jamana ye. An mago bɛ an ka kalan na k'a kɛ an ta ye. An bɛɛ ka ɲu an bɛɛ ka an seko k'a la k'a bila sira ɲuman kan. Jamana ka nafa sɔrɔ a la bi jamana kɔnɔdenw ka nafa sɔrɔ a la bi jamana ka nafa sɔrɔ a la sini jamana kɔnɔdenw ka nafa sɔrɔ a la sini. N tun bɛ fɛ k'o de fɔ aw ye kalan ta sira kan.